بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما أشرف لاتي فيلاج باو موبيلا جنفون إسلامي كفوليه نيا كشينا كهينا كبركة أم الله تعالى دلي على كوجا أني أو بلا جلنا بو أو بسم الله أو كجموكا حكم كنا له نوي دين بروي دين برو مي جموكا ينا بقولي كسي أنكر مو ما أنيكا أنكر مو بسم الله ولا ساك برو كني ويدين يكون فنونا بي أنكر مكا أمبل مكا بسم الله أنا كنا كنا نوي إبراهيم خليل ساكو إبراهيم خليل ساكو جمعية أنصار الدين الإسلامي كرمو كتومي نوي وجوه الإسلامي صراحةني أو مادو جمعية كأنصار كبولو فرامين بي كونغو جمانا كرنجن يلا برازافيل نوي وكا كابيتالي conseil religieux fanado Brazzaville ani jamiat ansar din kelma kam misri mi jo Congo o misri naibu fanado anare binaje ka boroke dine kuno fundo labi ayana ngado anga borokono ame ankara mo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ankara mo bismillah den ko fe ani ki foki wali mano yi ka wati mi ndodi ama wala sanga se gani mboro yinke nyogon fe ame kalo bado konnala kolo minni islamia kelme ka bonya badi au ka nabi fuma ko la horma kalo o la horma kalo qur'ana kuma nuka ala kirare kuma nuka yoro cha mauna anga nyingali folo la horma kalo nuni re kalo jumawi inshallah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد نعم الله وإفضاله ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم آمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أستاذ كان أنكلم وقت تغني دلبا على في كان كشيك أبو فين دعالي انتروما بيانغا سيجي يامبا دمني الله تعالى توبرك معي نعم نمبر أمبي صلي على كراكا أنا صدقو أنا كسابا يمو ani don ba minu no kura ni nyina ma tagan segu konnana nambara yambe doke ankara mo fana yinu ala hajja sayyid sharif osman madana haidara ana ka demba ana kan nyogon bele jeni ana ka kalande minu be chester la jen selekin nani be fe ka deme la nyini be se ka se chokomi me doka ankara mo nambara ma were fana fo aw minu be ni bare na shu anitle aken be ka ankala ka anto anga so kono aken be ka ankala ka anto anga biro kono ka ankala ka anto anga magazin ko nana mo were fo ka wali mando ka damne tele nyomo so la fo kana bla mo laba noe amu yere dona o fe plateau kono so madaina amba fo ka wali mando usay kan no boray ye nyini ngali mitengwana no de ambe horoma kalu kono la yini jumambala ala mu foala ala kare mu foala so madaina ka baro de inshallah islamé ka bara dalu folo iba nyini qur'ana de konnana o ko timino go fa ibena ala kare wala li min dama akhadi sawla ibena to nyini orola kuma la yulailu ta ala kare qur'ana kono sallallahu alaihi wasallam aqul la tuharriq bihi lisanaka lita'jala bihi inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alayna bayanahu ala yulailu ta ala kare akoni jibril be qur'ana dima kana fo ibi nentele anay imuyu o ni jibril kala kala la a wala li e muhammadu yi ka foni ala ka jonyo be ni ala de kan wala ka nyini ngali be minga noye ambe horoma kalo minuna wal malayini juma ba kono ambe ta korna kono mta suratu tauba kalo nyara kalo juma do wala kalo minun be ni o yo horoma kalo ban nani ne do a kalo ban nani a folo juma o muharram ni amba fuma ko ashura do ba fula ashura kalo sabu latige minun gara kono olu chama be fo ankara mo fa konnana flana min be tugala o ye rajaba kalo ye no islamia ka san kalo wolum flana o sabana min be tugala o ye zulqaada ye nani na min be tugala o ye zulhijja no ye hiji kalo ye nin kalo ban nani ni ne horoma kalo ye ni ala ye nunun bunya katime kalo to shegi min be san kono inshallah oni kaloba nani nun donin ko fe anya foto qur'ana kuma na kan hadisi kuma na kan akalo nun kaloba to te kelen kada kan qur'ana re kuma ko la horma kalo de la horma kalo do oni ame o la horma kalo konnala islame kan ake la horma kalo konnala to ya kan la horma kalo nun mine ni mine chugume wala usa anya famu islame kan ngani kalo nun mine chugume
ina fo ala ye farrato wajibi an ka cogo min an kɛlen bɛ k'o minɛ ni sɛbɛ ye cogo min nin bɛ minɛ n'o kelen de o misaliya dɔ ye jumɛn ye ala ko ni ala ye sun ka aw kan wajibi ye n y'a farida aw kan i n'a fɔ manton dɔw tɛmɛna aw kan ka kɔn aw ɲɛ n y'a farida olu kan o la sunkalo sunni y'an ka wajibi ye cogo min n'i ma kɛ ala bɛ i ɲɛ ka taa nɔfɛ o la nin kaloba ninnu fana ala ye ninnu fana bonyani de kan ka wajibi ye sabu ka ko silamɛya yɛrɛ nali ye hali jahiliya tile la olu tun b'a bonya hali n'u tun bɛ fɛ k'a bɔ a pilasi la o tun bɛ nana ye k'a bila k'a remplacer ni kalo wɛrɛ ye mɛ o tun t'a hɔrɔma tiɲɛ o kɛla jahiliya tile la fo kana se silamɛya ka waati ma ala labɛnna ka n'a défini ala kɛra ye kɔrɔna kɔnɔ k'a ko e kɛra nali ye n ka kalo in y'a bonya a y'a fɔ kɔrɔna kɔnɔ ko kabini ye diɲɛ kabakolo dulo don min ka dugumakolo fɛnsɛ don min ko o don ni ala ye n ka diɲɛ sosigi ka jate kɛ kalo 12 ye o la mɔgɔw mana a demander ala bolo ko ala kalo 12 d'a ma i k'a kɛ 12 walima i k'a kɛ nin la ni ala de y'a kɛ ten ka tila ka naani bonya ni tɔw ye bon o naani min a y'a bonya a ko ni ala y'o bonyani kɛ aw ka wajibi fala tazlimu fihinna anfusakum aw kana aw yɛrɛ kun tɔɲɔ a kɔnɔna na sabu n'i ye min k'a kɔnɔ kalo tɔw la ala sɔsɔ balilen don silamɛ ye waati bɛɛ fo ni shetana sera i la yɔrɔ min i b'a ala yafa deli o la bon kalo tɔw la ni fɛn min jurumu bɛ sɛbɛn hakɛ dɔ la i ka dɔn nin lɔɔrɔma kalo in kɔnɔ a bɛ double ka tɛmɛ o kan a kun yɔrɔ de donc ni ala ka hinɛ bɛ n ka yafa bɛ comme ni suratul ghafir lajɛ a b'a fɔ ghafir zanbi qabil tawbi shadidul iqab a ye nin saba bɛ tugu ɲɔgɔn na aya kelen na suratul ghafir a ko ghafir zanbi ni ala de jurumu yafa b'a ye o la jurumu bɛ se ka kɛ mɔgɔ bolo kalo tɛmɛnenw kɔnɔna na i b'a sɔrɔ n'a bɛ se jurumu kelen mais nin kalo ninnu na ala bɛ se ka se jurumu tan exemple kɔnɔna na sabu ala kun a k'a bonya ni maa min ala ka fɛn bonya ni bonya ala b'i bonya ala ye fɛn min dɔgɔya ni maa min fana ko i tɛ fara o la ala b'i yɛrɛ dɔgɔya donc ala ye nin kaloba naani in bonya k'a d'a ma et puis a ye bonya wɔɔrɔ kɛ nin kaloba naani kɔnɔ ko baara kɔnɔ n'ala sɔnna an da bɛna s'a ma i b'a sɔrɔ naani ma a y'a d'a ma a y'a kɛ ni kun min ye ale ala yɛrɛ de b'a dɔn mais dɔwɛrɛ tɛ anw ni ala cɛ n y'aw bila nin na a y'a kɛ n ko a ka nin to a k'a to o de bɛ anw ni ala cɛ sabu a y'o de fɔ wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna allah huwa razzaqu dhul quwwati matin a ko ne ala min y'aw da m'aw da a kana wari ɲini k'a di yan m'aw da a ka balo dɔ ɲini k'a di ni ala ma bali n y'aw da a kana ni ala de bato bon fɛn min bɛ anw ni ala cɛ ni ala y'a ye ko ne n ka jɔn in nin n y'a bila nin na a y'a kɛ o b'a ala nisɔndiya o la ni i dama kasi ala la ni jurumu yafa ni ala y'a dɔn i b'i sɛbɛ la a b'i ka jurumu yafa wa n'i ɲɛsi ala ma ni tuubi ye waati waati ni nimisala ka tuubi ala ma ala ko ne labɛnnen don k'i ka tuubi minɛ i bolo mais ala ko kana ɲinɛ dɛ komi ko a ka nin bonya ni minnu y'a bonya n bɛ hɛrɛ k'olu ye mais hɛrɛ jumɛn don ale ala de b'a dɔn baara taalen ɲɛfɛ an bɛna ye bon ala ko ni minnu fana y'a dɔgɔya ni ala fana b'i dɔgɔya o de ye shadidul iqab ni ala ka ɲangata a ka jugu donc o hukumu kɔnɔna na min bɛ ala n'a ka jɔnw cɛ n y'aw bila min na a k'o kɛ ɲininkali tɛ anw ni ala cɛ ala de bɛ na anw ɲininka mais i ye min kɛ i bɛ taa sara o de la mais ni min ma fɛn kɛ don i k'a dɔn a bɔnɛ tɛna jigin mɔgɔ si ka i yɛrɛ kɔ ko sa ala ko fala tazlimu fihinna anfusakum fɛn min bɛ yen n'o tɛ bɛn i ma o sɔrɔ i man k'o kɛ i ɲɔgɔnna silamɛ wɛrɛ la mais fɛn min bɛ yen n'o ka di e ye f'i k'o de bila i hakili la k'a fɔ o de ka di i ɲɔgɔnna balimakɛ dɔ ye o la ni e ye tɔɔrɔ dɔ b'u yɛrɛ la k'a ɲɛsin i balimakɛ ma wa ni ala bɛna juru sara e la bon min bɛ e bolo a b'o de ta k'a di i balimakɛ ma k'o ka tɔɔrɔ ta ni k'o segin ma komi ala kɛra b'a d'a ma hadisa dɔ la a ye sahabaw ɲininka dɔ la ko ataduruna manil muflis yala aw b'a dɔn jɔn ye maa tɛgɛlankolon ye wa sahabaw ye ala kɛra jaabi bɛɛ y'i ta fɔ dɔw ko la mɔgɔ min bɛ karajago t'a bolo ne ye marchandise ye dɔw ko maa min bɛ fɛn tɛ mɔgɔ min bolo min ye fɛn valeur ma bɛɛ y'i ta fɔ kara ko la ko nin si tɛ mɔgɔ tɛgɛlankolon ye ala bolo mɔgɔ tɛgɛlankolon ye jɔn ye ala bolo ala ye maa min dan a batoli kama a sɔnna silamɛya jɔsen 5 ye a n'a bɛɛ nana sabu a y'a bɛɛ kɛ a bɛɛ ɲana a bɛɛ bato dafalen b'a bolo ko mais ko jɔ don n'ala y'a ɲininka k'a fɔ n y'i bila minɛ kalimatu shahada o n'a sariyaw tɔw tugulen ɲɔgɔn na o dafara i ka seli ɲana i ka jaga ɲana i ka su ɲana i ka hiji ɲana ko ni ala ka hakɛ banna ko ala b'a fɔ ne ka hakɛ banna mais ko mɔgɔ dɔw de bɛna bɔ mɔgɔw tila k'a fɔ ala ne ka nin hakɛ in bɛ karisa fɛ ani ne ka du bɛ dancɛ la a ye nin hakɛ ta ne ka du la o bɛ minɛ i ka hakɛ in kɔnɔ k'a d'o tigilamɔgɔ ma dɔw b'a fɔ ala ne ye baara k'a bolo ne ka hakɛ ma dafa dɔw b'a fɔ ala ani ne ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ye ne tɔɲɔ ko ninnu de bɛna bɔ adamaden ka hakɛ kɔnɔ lahara don ka sɔrɔ i n'a 5 bɛɛ dafalen nana
k'a segin a tugu ma ko fo dɔw ta bɛna ban pewu foyi ti sɔrɔ mɔgɔ de ka hakɛ bɛ ta tuguni n'u y'u ka jurumu ye ni k'o fara a tigilamɔgɔ ko lahara don k'o de ye mɔgɔ tɛgɛlankolon ye bon ni kalo tɔw la ni ala y'an bali ka b'a kutali la ka bɔ a sɔsɔli la nin kalo ninnu na ni an ye dɔ fara an ka cɛsiri kan an bɛ ala ka yafa sɔrɔ teliya la an bɛ ala ka jurumu yafa an b'o sɔrɔ ani ala ka tubi min bɛ yen n'a ko ni a tubira ka n'a ala ma ka tubi minɛ an b'o fana sɔrɔ teliya la ala k'an bɛɛ sababa ma. N'an ye faamuli kɛ k'a fɔ ko an kan an yɛrɛ minɛ ala tanamako kɛli la i y'a fɔ san waati bɛɛ lajɛlen na nka kɛrɛnkɛrɛnnenya nin waati ka d'a kan ni ala ye waati minnu bonya o waati fana lahɔrɔma kan ka sigi ala kota tɔɔrɔ ka bon o kɔnɔna la ka tɛmɛ waati tɔw kan alabato ta fanfɛla la dun. bon alabato ta fanfɛla la an b'a sɔrɔ nin kaloba naani na ala ye anw bonyana ye ni kun dɔw ye ni hakili bolila kan masala n'i ye ashura ta o min ye jate fɔlɔ ye n'o y'a kalo fɔlɔ ye naani kalo fɔlɔ o ye muharram kalo ye n'i y'o lajɛ ala ye bonya kɛ a ka kɛra dɔw ye minnu bɛ n'a y'u lajarabi mais a nana k'u ka lajarabi wuli ka bɛn ni muharram kalo kɔnɔna ye n'o y'a tile 10 ye n'i ye nabila musa ni firawuna lajɛ san 40 a b'a la ka ala wele firawuna kama mais ala bɛna a se firawuna na don min a nana ka na kɛ muharram kalo de kɔnɔna na mais ni ala ka kira de ana ala yɛrɛ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la ka sɔrɔ tarjumana tuto o ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye intermédiaire ye n'a fɔ jibrila walima fɛn wɛrɛ o ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ yen ala ni musa bɛ kuma mais ale ni firawuna bɛ ɲɔgɔn na san 40 mais a nana se firawuna ka bɛn ni muharram kalo de kɔnɔna ye n'o ye ashura kalo kɔnɔna ye bon o n'a ɲɔgɔnnaw nabila nuhu ka kulun waati min a ye kalo caman kɛ munumunu na ji sanfɛ ala nana ka n'a sabati ka bɛn muharram kalo de kɔnɔna na ni ye ala n'a ka kɛraw ni ɲɔgɔn cɛ ni ye ala n'a ka nabimaw ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔra o la o bɛɛ ye alabato de ye sabu ala de y'olu bila a ka wele laseli la u sera ka muɲu tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ fo ala nana ka na wuli donc o kɔrɔ ye de ala y'a ka kɛraw tulomagɛn kalo minnu kɔnɔna na ni maa min fana ye i janto a kalo bonyani na a ka ca ala fɛ hali ni e ɲɛ maa ye i b'a sɔrɔ ala ka dɛmɛ b'i fɛ a kalo kɔnɔna na parce que anw bɛ min ye o sazo o ka dɔgɔ kojugu min sɛbɛla dɔɔni na o ka dɔgɔ min ma sɛbɛ o de ka ca parce que n'ala ko a ye nin kɛ foyi kana ye e bolo dɔrɔn fo n se ye min ye maa k'a la kɔ n bɛ segin n bɛna kɔrɔna aya dɔ la n'o ye suratul kahf ye ka na a sura laban yɔrɔ la ala b'a fɔ ala kɛra muhamɛd ye kɔrɔna kɔnɔ ko wa qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimati rabbi walaw ji'na bi mislihi madada ko muhamɛd a fɔ ne ala ka jɔnw ye diɲɛ ba minnu filɛ nin kɔgɔji ba minnu filɛ baba minnu filɛ nin ko nin ninnu ngala dabaji de an ka begi su a la ka sɛbɛnni kɛ ala ye min kɛ a y'an bali min na a y'an ɲɛbaru ni min ye ala ka ɲɛnama yɛrɛ a ye min kɛ baara kɔnɔ ko ni baba ninnu ngala dabaji ye an ka begi don ala k'a sɛbɛn ko wallahi ba ninnu kun bɛ ja ka ban ka sɔrɔ ala ka laɲini ye min ye hali n'i y'a tilan 10 ye kelen ma sɔrɔ k'a sɛbɛn ala bɛ tila ka dɔn ko walaw ji'ina bi mislihi madada hali ni kun nana ni ba ninnu ɲɔgɔnna wɛrɛ ye k'a fara kan donc an b'a ye min sɛbɛn a ka dɔgɔ kojugu. D'accord, n faamuna n ka laɲini bɛ min nɔfɛ o ye an b'a dɔn ni ala ko t'a nin kalo ninnu kɔnɔna la an ko n ka jurumu ka bon ka tɛmɛ waati tɔw kan yala nin fana alabato ni mɔgɔ min ye bato dɔw kɛ nafilaw la i ka faridaw la ou bien nafilaw la bato minnu t'i ka diya ni mɔgɔ min ye o dɔw kɛ nin kalo kɔnɔna la yala sara kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana b'i bolo ka sɔrɔ kalo tɔw ta tɛ wa. Ouais, ni maa min ye bato kɛ nin kalo in kɔnɔna na min ye alabato ye i n'a fɔ nafila seliw ka su jɔ a la walima ka ɲumanyaw k'a la n'o ye sinjitugu ye walima ka yafa mɔgɔ ma maa min y'i tɔɲɔ walima i yɛrɛ ka hakɛ bɛ dɔ fɛ ka yafa o hakɛ in kɔ o sara maa si t'o da don ala kɔ parce que i y'o kɛ jɔn kama i y'o kɛ ala de kama parce que n'a fɔra ala ko a ye kalo bonya a kana a yɛrɛ kun tɔn a la bɛɛ n'i ka lahala yɔrɔ don dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ su jɔli de ka nɔgɔ ma ala fana b'o sara a ka hakɛ la o ni min ka kan ala yɛrɛ bolo mais i b'a dɔn ala t'i tɛgɛlankolon bɔ a la dɔ fana bɛ yen i b'a sɔrɔ ka ale tun bɛ fili baara min na n'o ye ala sɔsɔ minnu ye n'o ye maamakɔrɔfow b'o la walima k'i fɛn fɔ ala ka maabaw ma ni ka dugu gasi la dɔw bɛ yen ale bɛ se k'a yɛrɛ maîtriser a kɔnɔna na k'a fɔ la an donna lɔgɔrɔmakalo la o t'a jira k'a fɔ ni lɔgɔrɔmakalo tɛmɛna ko sira dayɛlɛlen n'a ye la mais bɛɛ n'i ka se cogo de don min ka nɔgɔ min ma i b'a sɔrɔ sun ka nɔgɔ dɔ ma a kɔnɔna na
i b'a sɔrɔ dɔ ma ka fantanw la dumuni o ka nɔgɔ dɔ ma a kɔnɔna na mais i k'a dɔn fɛn in catégorie ko de don i mana fɛn fɛn k'a kɔnɔ i ka sara b'a ala bolo mais ala kɔni y'an bila min na a ye ne ala ka kaloba in bonya bon n'a y'a bonya sara min b'a la dɔrɔn o ye ala de b'an sara a ka arijina na o de y'an dakun ye bon tuma dɔ la an yɛrɛ ka farila ninnu ni an bɛ o min kɛ tuma dɔ la a t'an se yɔrɔ ninnu dɔ la ni ninnu dɔw farila k'a b'an dɛmɛ k'an se ala ka dɛmɛ sira kan o de ye ala ka hinɛ min bɛ yen n'a bɛ fɛ k'o k'an ye a b'an dɛmɛ ka s'a kɛnɛ kan ala k'an bɛɛ sababa ma. N'a fɔra k'e ka ladilikan di an ma filɛbagaw ma sisan nin kaloba ninnu u bɛ se k'a minɛ ni sɛbɛya ye k'a minɛ ka lakɔrɔmaw sigi i n'a fɔ a bonyaw fɔra cogo min na i bɛ mun de sɔrɔ ka f'u ye. Alhamdulillah n'a fɔra an ka ladilikan di an balimaw ma nin kalo hukumu kɔnɔna na an bɛ kaloba in an bɛ dewurulo yɛrɛ de kɔnɔna na fɔlɔ n'an kun ye fɔlɔ fɔ n'o ye muharamu ye filanan o ye ashura ye yani rajaba ye hakɛto filanan ye o ye rajaba ye o rajaba in silamɛ ye san 11 kɛ alakira bolo sallallahu alaihi wasallam mais san 12 o kalo 7 ka bɛn n'a su 27 ala y'anw bonya ni seli ye sabu a ye wele di alakira ma ani alakira bɛ ɲɔgɔn ye min na o y'a ni alakira cɛ mais somɔgɔ sama min sɔrɔ la kɛra mantonw fɛ o kɛra seli ye ala y'anw dɛmɛ ni seli ye o bɛnna hɔrɔma kalo kɔnɔna ma n'an bɔra a tɔ sabanan a n'a naaninan n'o ye zulqada ni zulhijja anw ka silamɛya jɔsen 5nan ala nana kɔnɔ o di anw ma ka bɛn zulhijja ma mais zulqada ni zulhijja o fila de gunnen bɛ ɲɔgɔn na laban yɔrɔ la a kɛla sababu ye f'a ye dɔ sɔrɔ n'o ye shawali yɛrɛ k'o fara a yɛrɛ kan parce que ale tugula bonya na ala fana y'a yɛrɛ fara kan i bɛ o yɔrɔ sɔrɔ hiji babu kɔnɔna na alhajju ashhurun ma'lumatun a bɛ ko hiji ye kalo minnu dɔnnen don n'i y'a kalo 3 jate i bɛ taa shawali sɔrɔ a kɔnɔna na n'o ye seli kalo ye ka zulqada sɔrɔ ka zulhijja sɔrɔ an bɛ se ka min fɔ an lamɛnbagaw ye an k'a dɔn ninnu ye kaloba minnu ye ala y'a défini an ye kɔnɔna kɔnɔ k'a walawala k'a ban pewu donc a mako bɛ min na dɔrɔn jɔn ka tuubi ta k'i ɲɛsin ala ma wa n'ala y'a dɔn k'i b'i sɛbɛ la fana a b'i ka tuubi minɛ ye o kɔ tɛmɛnen kɔfɛ mɔgɔ si tɛ jurumu tɛ maa min na i kɛla kalanbagaw i kɛla kalantan ye o se b'i o se t'i o hali i mana bɔ i ka so yanni i ka se i ka baarakɛyɔrɔ i ɲɛ bɛ fɛn dɔ ye min t'i sago ye o ye jurumu dɔ de bon ala ko ne mako bɛ mɔgɔw la jurumutɔ minnu b'u ɲɛsin ala ma ni tuubi ye n b'u ka tuubi minɛ jurumutɔ minnu b'u ɲɛsin ala ma ni yafa deli ye n b'u ka yafa deli minɛ donc an bɛ min fɔ an badenw ye o de ye kalo in n'an ma se ka fɛn k'a la alabato sira kan ɲumanya sira kan an k'an yɛrɛ minɛ ka bɔ walijugu la a kɔnɔna na sabu walijugu dɔw bɛ yen ala b'i ka ɲuman bɛɛ tiɲɛ k'a ban k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama ala b'i ka ɲuman tiɲɛ k'a ban k'a sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama suratul hujurat n'i y'o kɔnɔna lajɛ a bɛ kuma muminw de fɛ a b'a fɔ ya ayyuhal lezina amanu bon anw bɛ ye silamɛ de an bɛ alabato la mais tuma dɔ la kalo tɔw alabato ni a bɛ sɛbɛn ɲuman tan mais nin kalo ninnu kɔnɔ i b'a sɔrɔ 100 jatɛw don n'i ye zulhijja yɛrɛ lajɛ sɛbɛnfɛnw b'a jira a barajiw bɛ sɛbɛn 700 ka yɛlɛ rajabaw a barajiw bɛ sɛbɛn 700 ka yɛlɛ mais kalo tɔw ta kuranɛ ye min d'a ma a bɛ sɛbɛn ɲuman kelen bɛ sɛbɛn ɲuman tan ainsi de suite a bɛ yɛlɛ ni sanfɛla cɛ donc ala ko mun fɔ kɛra n'a ka sahabaw ye a ko aw minnu ko aw limana la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi mais n mako bɛ aya laban yɔrɔ la ko an tahabata a'malukum wa antum la tash'uruna ni ala b'a ka baara bɛɛ tiɲɛ k'a ban k'a sɔrɔ aw yɛrɛ t'a kalama dɔw la nin kaloba in ala sɔsɔ a jɛnɛya o a n'a namaraw a n'a bɛnganiw ani mɔgɔw joli mini sabu ko n y'a gosi gosili in kɔrɔ ye jumɛn ye o kɔrɔ ye n bɛnn'a kan n ye hakɛ de don dun a kun n man ka min don a kun o de ye gosili ye o kɔrɔ n y'a sɔn n bɛnn'a kan donc ala ko m'aw ka ɲumanw cɛ ka sɔrɔ a t'a kalama donc a bɛ wajibiya silamɛ ɲuman kan mɔgɔ min danbɛ lahara seli la mɔgɔ min da la k'a fɔ i bɛna taa jɔ ala ɲɛkɔrɔ ala bɛ nin t'i ɲininka i ye min kɛ bamuna ni kasange cɛ a bɛ wajibiya a bɛ ka kalo 12 in bɛɛ kɔnɔ i k'i yɛrɛ kisi ka bɔ ala sɔsɔ ma mais lasiyama nin kaloba 4 ka cɛsiri ta ka ala bato a kɔnɔna na ka dɔ fara sabu i bɛ ala bato la i bɛ dɔ de fara a kan bon ala sɔsɔ minnu bɛ yen ni i ma se k'i yɛrɛ maîtriser o la i bɛ ala de wele o la ala vraiment ne dɛsɛra nin na mais nin jogojugu min bɛ ne ala n b'a fɛ nin kaloba in lahɔrɔma kama ala i ka ne saniya ka bɔ nin jogojugu ninnu an bɛ ala deli ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ an ye an karamɔgɔ waati na cogoya kama an bɛ dugawu k'an ye an bɛ baro kuncɛw kan naam inshallah tele baara waati ko de don an bɛ dugawu ɲini aw yɛrɛ fɛ ka dugawu k'aw yɛrɛ ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a sababu bɔra min na o y'an karamɔgɔ ye n'o ye Sheikh Usman Madani Haidara ana ka dɛmɛ an bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen
ka duwawu ɲini a yɛrɛ fɛ ka ɲini Ala fɛ ɲɛmɔgɔya minnu kalifala la Ala ka se k'a ta fanga d'a ma ka jɛɲɔgɔn ɲumanw d'a ma baara in kɔnɔna na anw minnu fana ko an b'a dɛmɛ diinɛ in laseli la diɲɛ jamanaw kɔnɔ ni anw y'a ka lasigidenw ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka se ka baara in ta fanga nɔgɔya an yɛrɛ ye an bɛ tila ka duwawu k'aw yɛrɛ baara in fana Ala k'a bolo mɛn a la Ala ka si ni kɛnɛ Ala ko kalifa an bɛɛ lajɛlen na teleso in Ala ka jidi Ala ka barika don a la an bɛ min fɛ hɛrɛ la Ala k'o nɔgɔya an ye an bɛ siran min ɲɛ tɔɔrɔ la Ala k'a n'aw kisi a ma bi jahi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. An bɛ segin ka an karamɔgɔ fɔ Ibrahim Khalil Sako an y'a fɔ kuma daminɛ la Jamiat Ansardine Islamique ka karamɔgɔ ka tɔn n'o ye Wuduhul Islami o maa don Congo Brazzaville kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka capitale n'o ye Brazzaville ye conseil religieux don Ansar ka misiri min fana bɛ Brazza o misiri nayibu dɔ don ale tun bɛ ka kuma an ye lahɔrɔma kalo kan an bɛ a fɔ ka waleɲuman dɔn ka dugawu ɲini a fɛ ka tila ka dugawu kɛ a ye. Lahɔrɔma kalo ye kaloba 4 minnu ni an karamɔgɔ da bɔra k'olu fɔ an ye ni kuranɛ yɛrɛ ye minnu ɲɛfɔ an ɲɛna k'a ye Ala ko k'a ye san dan k'a kɛ kalo 12 ye a ye 4 sugandi a la olu kɛ lahɔrɔma kalo ye o de ye Muharram kalo ye n'o ye san kalo fɔlɔ ye Rajaba Zulqaada n'o ye seli furancɛ kalo ye ani Zulhijja n'o ye seliba kalo ye an b'a faamu cogoya min na a kalo ninnu Ala ko k'an kana yɛrɛ tɔɲɔ o kɔnɔna la fala tadlimu fihinna anfusakum aw kana aw yɛrɛ tɔɲɔ o kalo ninnu kɔnɔna la yɛrɛ tɔɲɔ dɔ ye k'i ban ka Ala ko bato caman kɛ kɔnɔna la ka d'a kan Ala bato fitini a kalo ninnu kɔnɔna la a baraji ka bon ka tɛmɛ kalo tɔw ta kan fusamantiya bɛ a Ala batow la min tɛ waati tɔw Ala bato la yɛrɛ tɔɲɔ dɔ ye mun ye ka salaya da i yɛrɛ kan ka dɛsɛ ka Ala bato caman kɛ walasa k'i ka bonisi layɛlɛ yɛrɛ tɔɲɔ dɔ fana ye jumɛn ye ka Ala tanama ko kɛ nin kalo ninnu kɔnɔna la Ala tanama ko balilen san waati bɛɛ lajɛlen na nka ni maa min y'a kɛ nin waati ninnu kɔnɔna la o tigi ye kotabaw kɛ ka d'a kan Ala ye yɔrɔ minnu bonya Ala ye maa minnu bonya Ala ye waati minnu bonya olu lahɔrɔma tiɲɛni a bɛ n'a fɔ i donna Ala gasi la kosɛbɛ fo k'a dama tɛmɛ an bɛ Alahu taala deli Ala ka an kisi a ma kaloba ninnu lahɔrɔma min b'u la a tɛmɛcogo ɲuman an ka Ala ka nɔgɔya an ye Ala ka nɔgɔya an ye an ka se ka Ala batow caman kɛ a kɔnɔna la an ka se ka an yɛrɛ minɛ Ala kotaw la ka d'a kan kira ɲininkara ko Ala bato jumɛn ka fisa ni Ala bato bɛɛ ye a ko alwara wa amma haramallah k'i yɛrɛ minɛ fɛnw na Ala y'i bali fɛn mun na fɛn mun haramuyara i kan o de ka fisa ka tɛmɛ Ala bato bɛɛ lajɛlen kan an bɛ Alahu taala deli Ala ka a nɔgɔya an ye an ka se ka an yɛrɛ minɛ Ala kotaw la nin waati ninnu kɔnɔna la an bɛ dugawu minnu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi an tɛ ɲinɛ nin kɛnɛ kan ka dugawu kɛ an ka jamanaden minnu bɛ jamana kɔ kan an ka tunkarankew minnu bɛ diɲɛ fan o fan an bɛ dugawu kɛ u taara garizigɛ min ɲini Ala ka garizigɛ ɲuman di an ni u ma Ala ka u kisi tunga kɔlɔlɔw ma gɛlɛya minnu bɛ tunga la Ala k'u kisi a ma u taara min ɲini Ala ka caman nɔgɔya u ye u ka segin ka na u kunna wololen ka na faso kɔnɔna la jamanaden minnu fana bɛ gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na an bɛ Alahu taala deli nin kaloba ninnu bonya kama Ala ka gɛlɛya ninnu wuli Ala k'o kɛ kira n'a sow kama صلي على محمد وآل محمد وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي عين حرام على الأيام إيجاد مثلي